aga jamaje kulu awni sogoma maliko no ani maliko ka mo sogole no renouveau télé la ni sanga konnala folini wala nyimando amo blagata di aw bela jilima ka foka raw bismillah renouveau sogoma da kuna foni kena sigira Allah me bagaw ami awfo ka forma ka niche agodane la renouveau télé suganti la renouveau FM la me bagaw anga folibe awye radio ni leni la me bagaw ka bo sigu ame siguna la minika foli ke so madaina radio benga ka bo kerewani radio chienduku ka bo jura radio futa ka bo yanfoila radio besago ka bo kuchala radio kanaga ka bo juru radio kumakan ka bo bla radio jigia ka bo san radio naru samaya ka bo nyawlini radio dame ka bo boron radio faso kanu ka bo welisi bugu radio nchiba FM ka bo katifala radio Nema FM kabo Kasaro, radio Tolérance kabo Mopti, radio Miracle FM kabo Buguni, radio Kusata 2 kabo Djala Korobugu, radio Altakadoum kabo Sika Suka Ufeno, site internet Mali Bamada kabo Franci. Ame lame baga bela jelenfo. Solika wuli kebara amana sigini kenenka antenyina auko chuga shila sabula solika wuli alimanoro amunumeno ni sanga konnala ko auko labe ombe sabatira fu awe auko badake rola kabani awe ka anlaje ame aufu amunu fenebe onlaje sokonna wula dongodo ame au kelingilina bela jelenfo munu fene be gataka uwachake rola nubi kana mesira ufe radio sanfelala ame au bela jelenfo ka bela jelinga ta dondoni ala kasini be nyumanye I seorola biko ni alamsa dogo kun alebi ki sense ka se au kun cheorola bi alamsa fene ina fo dogo kun don to kuna foni kulo green chama me amulu ko so ko madaina kala si au ma akunyi ako kuna siri obeseka ban chugamna ako journée konnala ay au bisimla ko baro jay baro nyokon tigayne baro ke nyokon abadu el konare alibe kene kono honorable ko be chogodi alhamdulillah biye alamsaye on ma fo oye don kerengere ni to dawla panda tumota sabula alamsa village la muso do me ke alamsa do ya fe mamna lu be ke frustratamo be ke furu ko fagama bela jele be ke alamsa fe auta e kare do yan bon aflabe do alamsa ni dimanche mo ya bolo fa be kare kan wasa moti ta bara roba to ka fere aka moto pon ani bolubolo ani walizame dum bashite bismillah songwere na nete kelege amina do kono ni ala ni kirakiso soni amadu ini kanu mgaw be na nyogola solo don kibaru ale kene kan kuna foni chamambe ibolo ko so mare na kukura ina fo don tola kaseka la si kanu mgaw ma mimba to uwa kuna siri obetike ka bo ula bi elamsa renouveau matin an kuna foni bina bulu munun kan bakuru bawla olufle so mare na oni isa kabasi be nyogola solo décryptage konnala femi premier ministre Mokhtar Wani ka kenyani ale ka fere bolo dale unye uye plan d'action yi o konana na aya yira ka fo ku be na segi benkan sebe la kurayali kan tuguni aywa o ko gon keleno kiri ani woyo ye isa kabasiri be ale bina kana nyefoli ke anye o yoroni kan mimba to obesiga familial ke femi benkan sebe ni ko ka ala kuraya tuguni kababe na do akokunguna nyenye konana na kabela jili wala mimba to obe familial soro so made na ni ga juru sira fe awni Ibrahim Kebebe na nyola soro africain kaboje kulu konana na je kulu mi sigira wala sa fem koni benkan sebe o lawaleli keleli kama Kebebe o jakulula abena kana nyafoli ke anye kuna fonimbe abulu ko so madaina kala si jamama o ko fe awni ya kulibali bena nyola soro ya school abe wakati jambo ale konimbe kala kokolike arajo barakela kuna mimba to ubusega nyeta ka soro uga bara ukonona na femi ya school ye son ana fenem na nyola soro kaseka okibaru yaudi au masiraba kuna fonimbe sori Ibrahima Diallo bolo hawa da nyogo katimna njaye kene ya kuna foni Alexi Kalambiri alema son femi ma sanga kungurun kono ame oyira awla aw mina anga bara unundo sisa ni wakati bolo da chogo yin oyimete we Sangolo ale jeli menato mali fambe fem koni fonene fien obenachi mali marabolo bela jelen konomi ele fangate na bonya kosobe gongomlo menake mali marabolo doula ina fodun to la menake sibabuye ka geleya do oluka yoro janfleli la kliga ina temperature bolo da chogo fle anga marabolo konona na femi kaikaw e kliga ina oluka finteni hakeya obeke degere bisaba ni shekinye kulikoro oluta beke degere bisaba ani woro ye sika so kliga ina oluka temperature hakeya obeti jo degere bisaba ni wolo la siku kaw tabege bisaba ani duruye femi mopti kaw ye kligaina oluka temperature hakeya obeti jo digere bisaba ani nanina Tombouctou oluta bege digere bisaba ye gawo kaw tabutu jo digere bisaba ani flala femi kidali oluta bege digere muga ani konontonyi menaka kaw tabutu jo digere bisaba ani kelena tawdini kaw
olu ta bɛ jigin ka na degré 26 la Bamako district kɔnɔna la tilega in na température hakɛya bɛna kɛ degré 36 de ye Bamako n'a lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 50 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 39 ye ni wagati boloda cogo ye ka di aw ma a kun ye aw ka sigaw ta n'aw bila don aw mana kɛ Mali marabolo kelen-kelenna fɛn o fɛn na an bɛ Ala deli halisa bi alamisa tile hɛrɛ Ala k'a di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu ma tɔɔrɔ ma Amadu El Konare aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan kunnafoni ale tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye walasa anw kanubagaw ka se ka bɔ dibi la anw bɛ soli ka wuli sabati Amadu ka se ka na kunnafoniya di kanubagaw ma ni Ala ni kira k'i sɔn saga 22 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka aw ni sɔgɔma renouveau don kibaru filɛbagaw Mali kɔnɔna ni a kɔ kan Mali kibaruyaw ni diɲɛ yeleke kibaruyaw minnu m'an filɛ jamana wɛrɛw kan ni malidenw don walima ni jamana wɛrɛ maaw don nka u bɛ dɔ faamu bamanankan na aw bɛɛ lajɛlen ka aw bisimila bi sɔgɔmada in na kibaruyaw bakurubaw bɛna tali kɛ général 4 étoiles Amadou Aya Sanogo ale ka kiiri baaraw bɛna dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na cour d'appel la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ani maa minnu bɛ yen ni sɛgɛ kɛlen d'u la n'o bɛ taa maa 10 ani 7 bɔyanko la k'a fɔ u kɔni nɔ yera faalu la walima janfa la ka dɔw yɛrɛ latunu baaraw bɛ dayɛlɛ sɔgɔmada in na an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la min ye Kidali ye an tun y'a fɔ o don na k'a fɔ Mali drapeau jonjo kun kɔni bɛ ka feeru fa la Kidali nka Bamanji kɔrɔ dusu kasilen kɔni taara tuguni ka taa Mali drapeau kɔni bɔ ka bɔ yen k'u ta turu a nɔ la an bɛna o ja dɔw yira aw la bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan la Kayikaw ka pɔn filanan o bɛna di Kayi ma nin tile filanin yɛrɛ la bɛɛ min ye minisiri ɲɛma Moktar Wane ale bɛna taa kɛ a ko nunjuru minɛ b'a ye o nisɔndiyaba bɛ Kayika bɛɛ lajɛlen la an bɛna o fana hakilina dɔw yira aw la sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan na an ye kibaruya sɔrɔ fana k'a fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ kibaruya dilan bɛ ni o ye 424 ye ko ale kɔni welela BJ la brigade d'investigation judiciaire ko hali bi k'a b'olu ka bolo kan i n'a fɔ surɔ anw bɛ kibaruyaw bila yɔrɔ min na nɛgɛ kaɲɛ gansankolo waati an bɛ kuma kan ni kibaruya wɛrɛ minnu fana sɔrɔla o bɛ di aw ma ladiriya kɔnɔna la an don ka nin ye bi ninnu y'an sinsinbiriw ye an bɛna an dulo mun na ni ka kibaruya misɛnnin dɔw filɛw kɛrɛfɛ ka o kɛ aw ɲɛ ani aw tulo garisɛgɛ ye renouveau ale ka don kibaru kɔnɔ sɔgɔmada in na aw ni sɔgɔma sa 2012 Amadou Toumani Touré ale ka fanga kɔni dafirila ala ma hinɛna la maa mun bɛ n'olu tun bɛ o ko jula o maa ɲɛmaa dɔ tun ye Amadou Aya Sanogo ye ale yɛrɛ min ye jamana ta waati kungurunin kɔnɔna la waati min na capitaine kunu nka jalaw nana sama fɔ ka se généraliya ma min ye fanga dafiri kɛlen kɔfɛ maa minnu bɛ n'olu tun ye Amadou Toumani Touré kanuba jɔnjɔn ye hakaja finitigila ka bolo fara fugula bulondonna minnu bɛ n'olu n'a tun ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ olu kɔni y'a kanu k'a fɔ u bi coup d'état kɔni bɔ a ma ka segin tuguni fanga min tun bɔ sira Amadou Toumani Touré la k'a fɔ u b'o fana fanga ntaraki kokura a y'a n'a jɛw bolo ni ka segin ka na di Amadou ma kɔni ti ɲɔgɔn na fanga bonyana kosɛbɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu na ko caman bɔr'o la tɛgɛ dara o bere rouge caman kan minnu tun bɛ lasago ni bulon kɔnɔ i n'a fɔ kibaruyaw tun y'a jira cogoya min na a waati la nka waati dɔw nana se maa minnu tun bɛ bolo la olu kɔni kelen-kelen tununa ɲɛma sɔrɔ u la n'u somaw taara a bɛ fɔ k'u bɛ yan fɛ u taama na taa a bɛ fɔ u bɛ yɔrɔ wɛrɛ a nana gansa k'a kɛ kibaruya dɔw kɔni poyira jɛjugu yɛrɛ kɔnɔna la minnu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ bereburusi maa 20 ni kɔ olu kɔni de fara wa k'u fara fasogo juguya bala mun yɛrɛ tɛ buna hadamadenya sariyaw la kɔnɔna la cogo si la sabula a yira k'a fɔ dingɛba dɔ kɔni taara sen jagokaw fɛ Kati mara la ni nka ni maa ninnu dɔw suru o kɔnɔ ye ka mugu ci dɔw la ka dɔw ɲɛsiri kuma ciyara ko kan kosɛbɛ nka dalu jɔnjɔ ye jumɛn ye min ye k'a dɔn k'a fɔ fanga kɔni caman taara kiiri bulon n'a ko la minnu kɔni kɛra sababu ye ka bolokɔni jalaki si Amadou Aya Sanogo a n'a kɛrɛfɛ maa caman na hakilina jiginna hali jalatigiba dɔw tun bɛ Aya kɛrɛfɛ ni o dɔ kun ye colonel Yusuf Traoré olu bɛɛ lajɛlen kɔni jatera k'a fɔ olu taara ye kɔlɔ dɔw kɔnɔ Kati sigida dɔw kɔnɔna ko kɛra sababu ye ni ka kasola dɔw yɛrɛ lase Amadou Aya Sanogo n'a kɛrɛfɛ fugulan binginɛnama donna dɔw ma n'o ye bere vɛriw kɔni ye
kiri kɔni dayɛlɛ la siɲɛ kelen Sikasokaw fɛ Kabo bɔra la danna o kow ma kasoladenw kɔni taara ka taa sigida ni sigida fɔ k'a laban ka se ka na lafiya da yɛrɛ di Amadu Aya Sanogo ma hali ni y'a sɔrɔ a ka bɔli jamana ma caya kosɛbɛ nka bɔko damadɔ kɛra o waatiw kɔnɔna la sabula maaw balila k'a ye a bɛ balontan kɛnɛ dɔ kan Segu a sen donna mun na ani Bamako ya ka se ka balontan ndolanda dɔw kɔni devayaw ta fɔ k'a b'o la min ye Amadu Tumani Ture ala ma hinɛ n'a la ale yɛrɛ ka fatulu waatiw ani kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw a y'a jateminɛ na olu kɛnɛ kɔni kan mun na jama bɛ girin a kan kosɛbɛ a yira k'a fɔ u ka kiri kɔni tun bɛ senna hali bi a ko ma datugu nka bi sɔgɔmada in na alamisadonya in na sɔɔni nɛgɛ ɲɛ 8 bɛna danna gosi waati min na Amadu Aya n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen ni siga kɛlɛ b'u la jamana fɛ ani maa wɛrɛw fɛ k'a fɔ u kɔni ye faali ni ɲangata wale ta ka ɲɛsin maaw ma ko olu kɔni kiri bɛna dayɛlɛ sɔgɔmada in na maa minnu bɛ yen n'olu ye surunadonbaaw ye olu y'u ka hakilinaw di minnu yɛrɛ bɛ a y'a kɔkɔrɔ lapasali la olu caman y'a yira k'u yɛrɛ b'a fɛ sa kiri in kɔni a ka sama ka s'a dan na jaabi jɔnjɔn ka bɔ n'i y'a sɔrɔ kunnatigɛ kumakan minnu b'a kɔnɔ ani ko yɛrɛ taabolo ye min ye o ka fɔ waasa u ka maa lafasata yɛrɛ fana hakili bɛ se ka lafiya a fari ka foni a ka ɲɛnamɔɲɔn olu kɔnɔna la minnu bɛ yen n'olu ye kibaruya diba dɔw fana ye dogo la ani kibaruya in yɛrɛ gafe kɛrɛfɛma dɔw olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ bɛnkan dɔw taara Ibrahim Boubacar Keita ka waatiw la bɛnkan minnu na a yira k'a fɔ u jɛra ka maa minnu bɛ yen n'olu somaw ɲangatala ka olu wele ni ka bɛnkan dɔw kɔni ni layidu dɔw ta u ye n'o dɔ ye ka nafolomugu labila u ye u ka se k'u ka denbayaw ta ani u somaw don ni jamana ka forobaca baaraw la ka tila ka si yɔrɔ n'o ye jamana ka dɛmɛso dɔw logement social olu dɔw ta ni ka di u ma ko n'o bɛnkan dɔw kɔni talen don ni maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko kiri in kɔni bɛna kɛ ɲangata wɛrɛ bilen ka ɲɛsin Amadu Aya n'a jɛw ma ko o siga bɛ maa caman na kiri jama ɲangatalen kɛrɛfɛma dɔw yɛrɛ fana ko hali ni y'a sɔrɔ bɛnkanw kɔni taara fuguri ka bɔ dabada la hali n'a bɛ kɛ ɲakili ka ɲɛsin ninnu ma k'a juru dɔw la ni o ye condamnation avec sursis ye ko o fana na dɔw fana hakili lafiya ko kɔnɔ a ma tigɛ da min na tɔ ma ɲa bilen ko bolo dalen o bi se jango min yɛrɛ do sera ka ban bi tile kɔnɔ hakilina dɔw n'a sɔrɔ a ko nasiratigɛw la ni min bɔra a la renouveau cɛdenw na wuli ka jɔ kɛ ka da aw la ladiriya ale kɔnɔna la an bɛ to kiriko hukumu kɔnɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya di nasira bɔlɔla baarakɛla min bɛ yen n'o ye Kati 24 ye Amadu Cɛba Tarawele a yɛrɛ k'a fɔ a kɔni ye min ye ɲininkali dɔw ni ja dɔw ta maa minnu bɛ yen ni olu ye wari falilaw ye n'u bɛ euro ani dolariw n'o ye wari bolofara wɛrɛ minnu bɛ u bi jɔ k'o falen maaw ye franc CFA la a kɔni ye ja dɔw kɛ ni olu ye a n'a kɛ ni ja in dusuma kasaya bonyana ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'olu caman nalen don a kɔnɔ k'olu kɔni ye a wele bɔgɔ jɛnen kɔni kan o kama brigade d'investigation judiciaire BJ k'olu kɔni ye wele bila a ma bɔgɔ jɛnen kan surɔ kɔni y'a sɔrɔ an ka ɲininiw kɔnɔna la kibaruya minnu sɔrɔla o tun ye k'a fɔ hali bi n'a ka bi Kati 24 a kɔni bɛ BJ maaw ka bolo kan o plainte kɔni hukumu kɔnɔna la ko ma tigɛ da min fana la kiri kuma bi sɛbɛkɔrɔ maana nka kiri dɔnbaw b'a ko de ɲɛdɔn kosɛbɛ nka an mana min sɔrɔ a la kiri tigilamaw yɛrɛ da an n'o kɛ kibaruya ye ni k'o di aw ma ladiriya ale fana kɔnɔna la ni an bɔra yen nɔ an bɛ taa bi kibaruya tɔ fana daminɛ jamana marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidalikaw fɛ yen k'aw hakili jigin k'a fɔ kabi sa 2012 faga jamana kɔni yobo yabara ka kɛ ni bamanciya walew ye maa minnu tun b'a fɛ ka Kidali kɛ Mali bolofara wɛrɛ ye u yɛrɛ cɔ a la k'o k'a ta jamana ye jugu wɛrɛw nana bila olu fana senkɔrɔ minnu ta ka jugu n'olu ta ye n'o ye Boko Haram ani Yagi Agali n'a ka jɛw olu di jɛkulu wɛrɛ caman wɛrɛw nana paraw bila o ko la ni ka na sema maaw yɛrɛ fana n'o ye MLA cɛden caman ye k'olu fana gɛn ka bɔ u ka hakilinaw kan k'u ka hakilinaw cogo n'o dɔ bɛ tali kɛ diinɛ dansago jɛkulu sigili la anw ka jamana kan ko caman bɔra o ko kɔnɔ k'a ta o dɔ la ka bila bila Mali yɛrɛ ka bugunatigɛ drapeau jɔnjɔn ale kɔni tun tɛ se ka fiyeku Kidali fa bɛɛ fɛ gouverneur min tun bɛ ale tun bɛ fuguri bɔ dabadarɔ i k'a dɔn nka wulikajɔ caman kɛra bɛn ni tigɛ di ɲɔgɔnmaw kɔnɔna la ni ka bɛn ka sɛbɛnw tigɛ nɔbilaw baaraw kɛ kɛra sababu ye kow bɛ saya a bɛ segin kɔ siɲɛ kelen bɛ kɛ ɲɛfɛ kelen bɛ kɛ kɔfɛ o minnu salo bɛɛ lajɛlen tora sen na fo ka Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bi o binnen kɔfɛ caman jɔrɔ fanga maa minnu nana n'o ye transition ye olu fana ye fɛɛrɛ kuraw sɔrɔ
a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali ministre kelen sen tɛ se ka bila Kidali nka ministre wɔɔrɔ bɔɲanko Bandaw ka fanga ale cɛmancɛ fanga gouvernement maaw sera ka taa sigikafɔ dɔ maana Kidali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye Mali ka Tchoala drapeau ka maana Kidali ni ka fiɲɛ kɛ k'a fiiku fa bɛɛ lajɛlen fɛ kɔni kɛra nisɔndiya ye min kuma k'a taara diɲɛma y'o mɛn nka maa minnu bɛ yen ni olu bɛ Bamaji kɔrɔ ninnu dɔw ŋaniya dɔn olu ko nin ko in tɛ bɔ kari la ka nɛn sɔrɔ a bilara olu ka fɔlen lɔ sabula ja min filɛ aw ɲɛkɔrɔ o bɛ tali kɛ Bamaji kɔrɔ ninnu ni maa wɛrɛw la olu kɔni taara Mali ka drapeau kɔni bɔ kɔti ka salo ka bɔ bolo ka fili ka bɔ yen ni ka sɔrɔ ka na ni MLA ni u ka jɛw ye hakilina minnu ta kabi waati tɛmɛnenw ni o ye Azawadi u ka hakilina ye o kɔni drapeau Bamaji kɔrɔw ta ka na o kɔni turu a nɔ la min ye Mali drapeau tun bɛ yɔrɔ yɔrɔ kibaruyaw y'a jira k'a fɔ u y'olu ba ma falen ni u ka nin drapeau a kɛnɛ kan u ye nisɔndiyaw k'a kow la u ye kumakan minnu fɔ a kow la an ka ja dɔw lajɛ fitinin ni ka sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ. Ni maa ɲɛna i faso lafiya nka ni tiɲɛna